Oh, mo karamɔgɔ i yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ka bɛn an n'a nɔ ka kɛ nadon ma n ko n'u bɛ fɛ ka karamɔgɔ ɲininka walanda dɔ la walanda in ye aw la fa ko ye karamɔgɔ ne ye kuma in lamɛn o bɛ san 30 san 40 ma gɛnna koyi ɲɛɲinini ni yaala ale haya fɔlɔ in sanfɛ yan nɔ ne tun ma mɔgɔ ye mɔgɔ min ko ko a bɔra dugu in na dugu in mɔgɔya ye ko kunun ko min ye tiɲɛ ye o de ye kuma ye n bɛnna ni mɔgɔ de ye ni min bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ whatsapp sira fɛ min y'a yira n na ko a yɛrɛ taara fɔ dugu nin kɔnɔ ka a jiw ye ka ko ye n'o dugu tɔgɔ ye ko Hamdalaye n b'a dɔn karamɔgɔ b'a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ anw kan anw ta ye an ye minnu sɔrɔ maakɔrɔw bolo a kalan sira kan kɔni Hamdalaye ko kɔni dɔfɔ don fanga don kala bɛ turu a kan ka d'a kan olu ko ninnu kɛ kuma ma mɛn olu kuma daw ka bɛn anw ka kalanden ɲɛyɛlɛ ma ni i yeli ma jɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n karamɔgɔ ka bɛn ne yɛrɛ ka ɲɛyɛlɛ ma dɔrɔn ne bɛ se k'a kɛ mun kɛ ka jinɛ fa de kɛmɛ kelen kɔnɔ m'o kɛ ka jinɛ fa n kɔrɔ kɛ yan nɔ f'a kana n tulo samara dɛ k'a kulubali karamɔgɔ ne b'a kɛ m'o kɛ ka jinɛ fa ye ka d'a kan tubabuw taalen kura an fɛ yen tubabuw sigilen bɛ dugubaw de la tubabukɛni la paix ka d'ale ye kosɛbɛ la paix c'est ça o de bɛ wuli k'i digi kungo kɔnɔ k'a bɛ taa son sanfara an ka dankɔrɔba fana n'o taalen filɛ bɛn an ka cɛ ale ma deli ka tubabu ye a tɛ tubabu dɔn o kun sigi diya b'o kɔfɛ ale de y'o bɛlɛ fo kala dugu la an ka cɛ ka kɛrɛbɔ ni fɛn wuli tubabukɛ hali kule ma sɔrɔ a la o y'i da o kun de tigɛlen filɛ a bolo sa ka n'o bila a ka so k'a ye jinɛ ko jinɛ kunkolo b'a ka so n'i ma kɛ cɛ yɛrɛ yɛrɛ i tɛ don a ka cɛ so kɔnɔ ko jinɛ kunkolo bɛ yen karamɔgɔ ne kɔni m'o kɛ yen ma de n ko an ka jinɛ kunkolo ko an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw sigilen bɛ wolo sinɛ yan Mali kɔnɔ yan burusi kɔnɔ aw ni jinɛ minnu bɛ sigi la olu fana ye tubabu jɛmanw ye an m'o kɛ n'an m'a lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ko ninnu y'a dajajɛyara ka tɛmɛ siɲɛ ka yɔrɔ caman na dɛ n k'u ka ɲɛfɔli n'i y'a a lajɛ ɲɛ o ɲɛ ma i b'a sɔrɔ a ɲɛfɔli daminɛ si caman b'o fɔ ka bɛn mun ma awɔ n'i y'i sigi bi ka ne ka kuma in lajɛ i b'a ye yɛlɛko kuma ye nka n bɛna min tugu a la n'i y'o lajɛ i bɛ dɔ faamu karamɔgɔ ninnu ye yeta yirata kɛnɛkandaw de ye karamɔgɔ Damɔzɔn bitɔnko min bɛ ka fɔ Segu 12 don mɔgɔw de don u tɛmɛna waati jan yɛrɛ tɛ 300 ka taa 400 kɔnɔna ko de don 300 ka taa 400 kɔnɔna ko de don Damɔzɔn ko ni bitɔnko lɛnsɛgɛmɔgɔ ko ninnu karamɔgɔ i b'a dɔn an tun b'o nbamuru n'o kalata la ɲɔgɔn nɔfɛ tuma min na kungo kɔnɔ dɛ k'an mɔkɛ to a ka tubabu bɛlɛ na k'ale bɛ ka jinɛw ɲini bɛɛ b'i kala waati min na karamɔgɔ y'a sɔrɔ tubabuw ye mɔden sɔrɔ ne filɛ jamana min kɔnɔ Angola kɔnɔ parce que o y'a sɔrɔ tubabuw ye san 100 ni kɔ sɔrɔ yan kaban tubabuw ka don yan ani ka yankaw ka indépendance d'u ma san 500 san 70 ani san 2 jamana i tɛ ne mɔkɛ ka jinɛ fa i t'a yɔrɔ ye karamɔgɔ n'i y'a lajɛ kosɛbɛ i b'a yɔrɔ ye karamɔgɔ min fana min ɲininka i la dɔfɔ de don ko bɛɛ ka dɔ fɔ ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye don min na n y'a ɲininka nin na ka binna dangunya ni sira tun bɛ kɛ
balango fani jara koni ko biga tro jansa lon jara ka jansa saka nga tuise ya le boraka to da ko mina wada ami anya do mina ngonya ni ngane kono ala ko be min do e do nya ki ka bonne tay ale de do ngani do ko chama kono mande nguru ko ni ko chama o akamo comme manden jelubu ka fota fonna onga ni kuma ni ko do fodo nyere de do akira no alhamdulillah ko onga kramo koni yefemba samanoy yani ka kaba samanoy kani yefemba in samadi kana kaba rokomi mamunu ma fa ko be kaba kante sele mamina mate eti kunuli ngosuma nguru kante modelo ibizo go so ko yani bizo go so o ko yani ikakaba semba samano na minya sama itolo do nguru kunege hada na sembo kila da oh no alhamdulillah ikaddo foni namo munun done mangu bolila di fa mo ni mine rotula yu dinga bongo akada sibelo ko la nga saba de nam manden do ko kana o kara mo ni mine tam me soro la ko sama ambalo ndanyo mo so kamo ayo du sama lo mo alhamdulillah ko ami fuda ki jedo an funo min no na ka ben ma ko ro ka nyo ko ma ango fo ay kamo ko dugu to ko tinte ko alhamdulillah de bamanan dugu de do fla dugu te mawo ma nana yi to ko sigi fe bamanan wa dugu de do fla dugu te dugu ni to ko tinte ko alhamdulillah kamo kwa ko nyenyi ni ke jere la kanu kute kan te ma ko ram nun toro ko lo ni dimi nyong ri me kan no jere ko ma so yoro ma hal biyo ko ngana so ko dugu ni to ko tinte ko alhamdulillah onga yana nga kaba dugu to ko la yana nga kaba dugu mbunya na yana nga dugu ko nyenyi ko jonye dugu ngeni bela jele ko ka dugu la ni trenga amo tigi o tigi ko tigi jonye o de to ko la chef amar o ni chef amar ni si ka nyini ngali funon ke ka dama o chef amar de jonye aborami jon dendo jonga mogodo ma koro de do anga bunya bayo aborami abora futa jalo de sa futa turo do mo bodo ni kona da abora wa ko do no banga kenen ka minu funo ba bokundo futa minu ba bokundo futa ko yana na yele sa fu wali mo ko ba ni abulo ho o jaba maru ko do no de din mande minu ba bokundo o do den mala o le na ni yele so o do la dugu ba obede amatai ai shi ba manan dugu de kama ga dugu to ya sunna ga ba muri ko to lu lu ga ga ja ku yan mele ko de sa o lu ga ta bi flow ka ma ke kana ka mi shi ke tai assalamu alaikum ka jengo ma yo ya de me ga kama ma jago kene ka ko ka ga dugu ko no ko ala ni dugu in bonya fe ko misiri kene saba ni misiri tan saba tuma ka dugu ko ti to misiri laga misiri wele kam me ala ni dugu bonya fe o kuma mo ko ka tara ko o shego amadu de o kaba ko ni kuma fora ka to ma jiye kono ko ke fe be la shego maru o ka foma to wuli le shego amadu de no de ronyini nawo tanyini nawo gojo ronyini nawo ni tanyini nawo olu de aka sira suma ya bulo ka bara chaman do abulo ko ko nyali gene de ndera kramo
u ye min fɔ anw ye ka bɛn o Amadu ka dɔfɔ ma an b'a bila yɔrɔ min na an bɛ fɛ k'an karamɔgɔw ɲininka karamɔgɔ karabɛn ta aw bɛ min dɔn a tiɲɛjɛ la a t'o fana kɛ Mandenkaw tɛgɛ komi n'a yɛrɛ ko dɔgɔtɔrɔmuso de don a tɛ ta ko filenba la filenba kɔnɔ fɛnw a t'o tiɲɛjɛ k'an tɛgɛ an k'an bolo ko la ka d'a kan Seko Amadu ka dɔfɔ lakalila anw ɲɛna cogo min na o dɔfɔ ɲɔgɔnna de bɛ ne faso kɔnɔ bi Manden Mali la bɛɛ lajɛlen sigilen b'a la c'est-à-dire dɔfɔ copie de don dɔfɔ copie de don tic-tac n karamɔgɔ an y'an ɲɛmɛ an ka maakɔrɔw bolo ka bɛn cogo min ma karamɔgɔ ko k'a tiɲɛjɛ fɔra ko Seko Amadu yɛrɛ ko tun ye fɛn faamu ka bila minɛn min kɔnɔ ale ye juguman de kɛ wa Ala y'ale fɛn bɛɛ da ale ma yan ale ka tɛmɛ ni juguman kɛ dɔrɔn de ye o de b'ale nafa a fana y'a ta sɔrɔ tirɛri de la dɛ jeli fɛnɛ kɔni a bɛ hami fɛn o fɛn a yɛrɛ bolo a y'o bɛɛ sɔrɔ a ye den cɛmanw sɔrɔ a y'a musomanw sɔrɔ a y'a denkɛ fɔlɔ sɔrɔ k'a tɔgɔ d'a yɛrɛ la ko Amadu ka tila k'a yira hamdalaikaw la n'ale wulila ka bɔ wolo in kan don min na nin de bɛ sigi a bɛ sɔrɔ de ma bamuru bɛ bɛɛ tɔ karamɔgɔ u b'a fɔ ma o Seko Amadu nin maa wɛrɛ m'o bɔ wolo kan koyi o yɛrɛ fila de ɲɔgɔn dɔ de karamɔgɔ ko ten ko n'an sera Kalaban jɔyɔrɔ ko n'an sera Kalaban sugu kɔnɔ k'a sugu bɛɛ bi sɔrɔ yɔrɔ min na k'an kana fili cogo si la ko ka tulu sɔngɔ don nkɔyɔrɔ dɛ o bɛɛ n'u ka baara kɛta don ɲɔgɔn da an ka mara kɔnɔ o ye tiɲɛ ye ɲɔgɔn da an ka sigi kɔnɔ o ye tiɲɛ ye ɲɔgɔn da an ka du kɔnɔ k'o ye tiɲɛ ye n karamɔgɔ i ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ muso wɛrɛ bolo wa k'i ma bɔ k'a tobi n'i sɔnna tobi ma don o don karamɔgɔ ko de ko tigɛ nin la kuma ba tɛ ban bɛɛ b'i ka kumabaw tɔmɔ ka bɔ Ala o de ka d'a kan ko Seko Amadu kɔrɔba don dɔ la a sigilen b'a ka bulon kɔnɔ ko fanga bonyana a denkɛ fɔlɔ sigilen bɛ a denkɛ filanan sigilen bɛ a ka kalanden fɔlɔ sigilen bɛ kalifaw sigilen bɛ kɛlɛcɛw ni bamuru jɔlen b'a taa ɲɛtaa sirango la o bɛ fama cɛ dɔ nana duguda kɔlɔsilaw girinna k'a kunbɛn u k'a ma k'a bisimila hamdalayi a ko aw tɛ se ka ne bisimila aw ka dunan tɛ ne olu ko jɔn ka dunan ye k'a bɛ taa masakɛ de fɛ n b'o fɔ masakɛ de u nana n'a ye masakɛ fɛ n'o ye Amadu kɔrɔba ye ko Amadu kɔrɔba k'a ma ko n ka dunankɛ a ko i bisimila hamdalayi ne de ye Seko Amadu ye misiri 100 ni misiri 13 o bɛ n ka mara kɔnɔ i t'i to misiri la ka misiri sariya gɛnɲɛ bɛ n bolo i sen dalen bɛ kira Rasulu sendano na hamdalayi min bamuru ye kɔnɔ a k'i bisimila a ko Seko Amadu k'e k'a fɔ k'e bɛ ne bisimila hamdalayi ko ye yɛlɛ ko ye dɛ ko Seko Amadu tun nɔgɔmanen don jɔ kɔnɔ k'a girinna ka wuli k'i sigi a ko cogo di a k'e k'a fɔ ko e bɛ ne bisimila hamdalayi ko ye yɛlɛ ko belebele Seko Amadu ko cogo di a ko Seko Amadu a ko ne tɛmɛ ko fɔlɔfɔlɔ nin dugu nin kɔnɔ k'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ti yan ko yiritu ko n tɛmɛ ko filanan k'o y'a sɔrɔ a kɛra dɔw ka kungo foro ye nin ye n tɛmɛ ko sabanan de ye n ye e sɔrɔ yan n'i ye ko n ma ko bisimila
koyi la koyi da ayo fo Cheikh Omar dinga foro gafara ka wuli ki jo akoma akona de Cheikh Amar nefa o de be dina wulo ko alhamdulillah na bina ne de shi wane fana ala ya yira na mina dinga kinin da surun ba to da yira no nefa o de shi o ala dinange bismillah ne Amar fe alhamdulillah ko amra ke ga dinante ne ayo ko Cheikh Amar ga jogora ne ka wuli la ya ni nga ko angara mo ko ke ina na dugu kono dugu da kolo silaw yi bismillah ko lu ka dinanti ina na dugu masake khalifa mbamuru be min bolo o yi bismillah ko ka dinanti adene fola yi bismillah ko ka dinanti o kuma majme ne ka dinanti alhamdulillah ko Cheikh Amar dinne fulana aya ka duci ngaya ka duci da kuruna kele hali ko ni dinci rare da kuruna kele le Cheikh Amar ka duci akwa Cheikh Amar dinne fulana ne ka nan ne oh Cheikh Amar bana do ale dinne fulana ne o be fili ka te haga jinema ni chenso ne dodo na kwa yuci na ne da ku ka tiya Cheikh Amar re dinne fulana ana ka kala ne fulo bora dro aya kam ma boke bla ko boy kan ni benene mura do nun te bayala na nun ma waso oh dinem bamru bene de bula ni waso ka kafa ka ya da fa waso bi ki gulu boy kan da alhamdulillah bene re de no ko ma boke re ko be du gula bi o yu bele ubiyala kuna na se kene do kan Cheikh Amar ga kalanden folo ni ya ka sola tulonga yijo akwale kanga waso bi hamdallah ya ko ci gode akwale kaba bangana hamdallah na bunya ale bi duda sabade yoroda saka blonda misrida na karamo farda ni Cheikh Amar ita ma wala ka so yoroda ko bi ko waso ko Samar dinga fulana mbona o kale kan ga wato kadaka le fare duguni to ko yana alhamdulillah yeji amma kan so ko wale dugu ko ne ale famin kama ni fadi na do min ale de shi ya so ko to la to ni kenin so ke wa ode amar ya le kan ga wato ga o kama ko ne waso ko dinne fulana ne mbora o kama kale kan waso de ko ka be akale muto furu distan kama mbo ale ta muto kan na ko mana ko ndando go chugo de kona le muso na basi tigi ale bi to jiena ya ka alqaw ji raji sallallahu haraka ta ta bati ta ta le mo de ka muso ndando ko flow ko le law ko ne waso nangesa kafo dinangeta no ye Muhammad Abdullahi Shadu kwa bora ananijo ko flo ma kale de kanga waso kamba le de sere jati ya ne ka ke ka dinantale akwale Muhammad Abdullahi Shadu ali bi waso ni mu fladon tira ali Muhammad Abdullahi Shadu ale togo yin Muhammad ako jien Allah rabbara kiran kana sama kiran sorolante ne de kadde baba wane rasulante ko kiran ko bolu kono kumbar ci den fulay jibi bo kelen ke yulu bo kelen ko bene re Muhammad Abdullahi Shadu ko kiran ga kalande folo togo e bakari ko ne re ga kalande folo togo e ko bakari ko kire ko abina saka demuso kelen de to ko jiebe min to gome ato e Fatma ta bindu ya Rasulullah ko ne re Muhammad Abdullahi Shadu ala ya yira na mina saka demuso kelen de to ko ba to ko da fa mu kuma af jiebe ba to
ko kiren dal men Madina fayira la ne ra Muhammad Abdullahi sallallahu alaihi wasallam kama waye ko turu yan gona to ne ya famu bo tirana ko kele ke farum beyu ngira yo do Umar bin Allah da na ko wato mai na ko abin nan da kan fara na ga dubi ki to aka no ko na ko wato mai kon non tan ka ni shi ko radra ya de mu ne akon da ne ga da jafani ne kile na ko ni ko na ga dubi ya to ne ya ko fara da ai to Muhammad Abdullahi Shadu ko Muhammad Abdullahi Shadu ko ka bore anana dugu dɔ de la kana sigi a ma sɔn ka sigi u kɛrɛfɛ komi an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an ka misigɛnna fulaw la cogo min na ka sigi dugu kɛrɛfɛ n'a ye sigi a la waati ye fula fɔra min ma ko kafiri ale donna olu de kan fuladenw b'u ka taabolo kan olu de tun bɛ to k'a fɔ a ma ko kanu morkeni modi belit kanu morkeni modi belit kanu kala ndo yo de medden di la kono kuma fo na fa ko fon ya so to sinya ko fula de wara ko da bale ka to onda rango ko Muhammad Abdullahi Shadu ako ale ji ale to ko Muhammad kira to ko ale fa tɔgɔ ye Abdulayi kira fa tɔgɔ ye Abdulayi ale ba tɔgɔ ye Aminata ko kira ba tɔgɔ ye Aminata ale mɔkɛ de ye Bamba ye a fa ye Abdulayi ko fa ye Suwadu fa ye Bamba ye ko Bamba de ye kɔlɔsi minɛ ko k'a sama ko fɔ kɔlɔsi ye a bolokɔni fa ka bɔ a la a ti ka dɔwɛrɛ ko fɔ ale bɔnna ka wuli ka se cɛw la kono bona wali ne bi sura de ko flage dale flangoro dilie go flage dale flangoro dilie karamo Muhammadu koroba ko ma korofa nye fo mama semi yo kama folo kari kan bugo da na kan mu la sallallahu alaihi wasallam aka haka ta ko ka sallallahu alaihi wasallam karamo ne ko ni yen ko min ne do kana bit le le min bi ka kan ne koro karamo wa fiti do yara ga ko kusana mi nyama ngomma ti sen yara ga ko kusana mi nyama ayra ko do le do rate manelo do fado amadu ko no ti yer dona ko ti yer se ko ti yer fo bo no yi Perché siamo monta in da uno viene giorno de kadaka watin nun de sama lido mado kiliera ga jamana min kono nana ngo jamana min ga kono nana anga kan ba ka to fle ko wali kan wore ja ku yalla ya besino ma da ma de ami je kami kono na wi zo baya ta ko di kan wore ma an bela gele sigile amade ni de ba ji karamo ko de ko no suli do na ma je ka ko mana ma je ka ne no jo do ami dina fla ko ni go ko kenela wati ni ngami dina fla ko ni go ko kenela wati ni nínú mi kọ́ fẹ́ kan náà olùgbé jẹ̀mú kó ní síyá kó ní abẹ́lájẹ̀lẹ̀ kẹlẹ́ lọ́nà tí ẹ̀ka abẹ́lájẹ̀lẹ̀ sàgbà ní tí wọ́n lè máa yàn ọ̀rọ̀ an yɛrɛ bɛ wele ko sugu jumɛn sisan dɔɔnin kɛlɛ la k'o b'o de fɔ ne la jaabi ma sɔrɔ la. Manin dɔ fɔ kɛnɛ sifu ayiwa aw ni yantuma an bɛ bɔ wula in na tugun ka foli kurakuraya hali n'a sɔrɔ an kun bɛ yan tile kɛ in na ayiwa an karamɔgɔ bamanan Marisi Tarawele an b'i fo kosɛbɛ kɔri tanati la i Tarawele
karamɔgɔ kɛ dɔ ka video ye nka a ka video in kun ɲɛsinnen bɛ an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara de ma ko ale ka taama dɔ sen fɛ k'u sera nanzaraw ka so dɔ ma ayiwa ko matigi foto kun gengenen bɛ o da la ko ka don matigi ka yɔrɔ in na walasa ale ka matigi foto 2 san ka n'o sɔrɔ Mali chrétien ɲɛmɔgɔw ma ayiwa an karamɔgɔkɛ in y'a jira k'a fɔ ko o kuma wɛrɛ fɛnɛ ko o ye kafiriya kuma de m'a dɔn an karamɔgɔ jaabi de don a tɔgɔ de bɛ to ka bɔ ɲɔgɔn na ko matigi ko n'a fɔra ko matigi ko ye Ala de ye quoi n'a fɔra ko matigi komi chrétien b'a fɔ ko matigi Yesu ko matigi ko ye Ala de ye k'a sɔrɔ ka kɔn an ka Yesu yɛrɛ dɔn tuma dɔ la an tun b'a mɛn ko bamanan matigi ani jitigi min tun bɛ bamananw mara ani n'a bɛ kungo mara a bɛ ji mara ka bɛn a ka mara ma u bɛ wele ko matigi ani kungotigi ni jitigi nka tuma dɔ la karamɔgɔ ninnu b'a fɛ ka fɛn bɛɛ de kɛ Ala sinna ye k'a sɔrɔ dɔnniya yɛrɛ kɛnɛ kan ni mɔgɔ min y'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko o ye dɔgɔyalima de ye ka ɲɛsin Ala ma ka ɲɛsin sunko mari ma kamasɔrɔ i bɛ fɛn de suma ɲɔgɔn na fɛn minnu girinya ye kelen wala u janya ye kelen wala u malo ye kelen ni mɔgɔ min ko k'i bɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ o ta k'o malo danbeya ka taa fɔ Ala tɔgɔ ma ka sɔrɔ k'a fɔ ko i b'o tigi la kafiriya ko a bɛ sumali kɛ fɛn dɔ la min ye Ala jɔyɔrɔ ye o tuma a bɛ ka Ala bila hakɛ jumɛn de la i bɛna ye depuis k'a fɔ ko in ɲɛ tugunnen don mɔgɔw la minnu b'a jigi k'olu y'a ɲɛdɔnba ye o la min ka dugu ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ o de ye mɔgɔ min hakili la k'ale b'a dɔn ka sɔrɔ a t'a dɔn o tigi sɛgɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ min hakili la k'ale b'a dɔn ka sɔrɔ a t'a dɔn o ye bana de o ye bana juguba de ko Sunko Mari k'an bɛn an sen ma bamanan matigi Tarawele n b'i fo kosɛbɛ ayiwa min ye Hamdalaye ko nin ye ne yɛrɛ hakili lajigin caman na la bawo ne kumana dɔ fɔ ma kosɛbɛ kosɛbɛ a tiɲɛfɔli yɛrɛ la anw yɛrɛ ka so kɔnɔ Hamdalaye dɔ fɔ a kuru kara sɛbɛnnen bɛ an ka maakɔrɔw bolo min sɛbɛn kuma ka jan kosɛbɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ ɲɛ dara a kan sɛbɛnnen bɛ tubabukan na a sɛbɛnnen bɛ arabukan na n yɛrɛ ɲɛ dara a kan siɲɛ caman an n'a sɔrɔ bi an ka maakɔrɔ ninnu u si tɛ balo la bilen fayanfan fɛ tuma dɔ la ni ko ɲininkali bɛ kɛ cɛkɔrɔbaw la ɲininkali bɛ kɛ anw na o kuma anw tɛ sokaw ye sa ka t'a la ko fɛn ninnu bɛ so kɔnɔ yen denmisɛnninw jan b'a la tɛmɛsira dɔrɔn don k'a fɔ ko Hamdalaye dɔ fɔ yen a bɛ anw ka famille kɔnɔ min sɛbɛn kuma ka jan kosɛbɛ wa tuma dɔ la danfara fitinin fitininw bɛ ani alimamiba ninnu ta cɛ nka n'i ye dɔ fɔ yɛrɛ bakuru filɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ bɔra sira kelen fɛ hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn bila yɔrɔ fitinin dɔw la nka olu ka dɔgɔn kosɛbɛ o waati kelen ni mɔgɔ min taara Hamdalaye kamasɔrɔ ne yɛrɛ ma taa n jɔ Hamdalaye tomo kan n tɛmɛtɔla de a yɔrɔ yira la n na nka ne ma garijɛgɛ sɔrɔ ka taa kɛnɛ yɛrɛ kan ka taa filɛ nka siga t'a la minnu taara yen n'u y'a filɛ n'u y'a foto ta n yɛrɛ dɔnbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw na ani an yɛrɛ ka famille mɔgɔ dɔw la u nana timiya an ye k'a fɔ Hamdalaye dugukolo bɛ cogo min na karangaw bɛ cogo min na ani kaburu kɔrɔ minnu bɛ yen wa an yɛrɛ mɔkɛ fɛnɛ kaburu bɛ yen o ye a bɛ Cheikh Amadu Kɔrɔba kaburu kɛrɛfɛ ni u b'a wele ko Alifa Bubakari Karabɛnta nka o Alifa Bubakari Karabɛnta in mɔgɔ filaw de don minnu tile ma bɛn ɲɔgɔn ma dɔw ye dɔ tɔgɔma min Alifa Bubakari Karabɛnta min bɛ fɔ ja ale de ye den ye ale fa walima a mɔkɛ o de ye Alifa Bubakari Karabɛnta min bɛ Hamdalaye nka dɔw b'a fɔ
ko alfa buwar karabenta mi filɛ hamdalayi ko o su min o min dalen bɛ hamdalayi ɲɛnɛ k'o de kelen bɛ ja yɔrɔ o ye kuma ye tuma dɔ la n'i y'o lamɛn i b'a dɔn k'o ye ziiri ye mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ dayɔrɔ fila ye o la an bɛ na mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛ farikolo fila ye o y'a suyala kumaw de ye nka kɛnɛkan ko la mɔgɔ kelen ye farikolo kelen de ne ye nin kuma fɔ an ka faso kulu dɔ kan ayiwa a ye mɔgɔ caman dabali ban mɔgɔ caman y'i ta to a kɔnɔ nka dɔw ye fura sɔrɔ ka bɔ ka ne ɲininka ayiwa ne ko n ko o tɛ kabako ko ye n ko komi alifa bɔkari karabɛnta o min n'o bɛ ja kaburu bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ taa a ye kaburu yajura ne yɛrɛ taara ja n taara n jɔ a kaburu kan kalo don yɔrɔ min na n'a ye ala deliw kɛ yɔrɔ min na n taara ɲɛ da o bɛɛ kan ka foto yɛrɛ t'a la nka n y'a fɔ aw ye sisan min bɛ hamdalayi n ma se ka se hamdalayi nka sigasi t'a la k'a fɔ ko dɔ fana bɛ yen nɔ min tɔgɔ ye alifa bɔkari karabɛnta nka an ka maakɔrɔw y'a fɔ a ɲɛna ko mɔgɔ kelen tɛ cɛkɔrɔba ani o den walima a mɔden nka u bɛɛ tɔgɔ dalen bɛ abubakari dɔ de la kuma dɔ la walima dɔ tɔgɔ dalen bɛ dɔ la nka dɔ fɔ ko de don a ma nɔgɔn nka an b'a dɔn ɲɛnamaya yɛrɛ mun bɛ bɛɛ kɔnɔ ko sɛbɛlama bɛɛ la n'an ye jinɛmoriya bɔ a la ka ziiri bɔ a la k'a fɔ n'an ye jinɛmoriyaw bɔ a la ka ziiriw bɔ a la ka ko suma dɔɔni yɛrɛ minɛ ma an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ kelen o kelen i b'i ka ɲɛnamaya kɛ n'i ka ɲɛnamaya banna i bɛ segin ka taa tuma dɔ la dɔnniyaw bɛ se ka sɔrɔ a ma k'a fɔ i bɛ segin ka na sɔlɔ min de bɛ segin ka na don farikolo kura wɛrɛ la nka mɔgɔ kelen tɛ se ka to ɲɛnamaya la ka i farikolo tila fan fila la wali fan saba la ayiwa olu ye kuma dɔw de ye minnu ye tuma dɔ la n'u ka ziiriw de ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ la ne ye u ka cogoyaw ɲɛfɔ mɔgɔ caman tun bɛ yen sa minnu tun b'a faamu olu caman y'a faamu n'o dɔn mun na mɔgɔ caman ye n wele biriki la tiɲɛna ne tun ma kuma in faamu ne tun kamana ganna nka i y'a fɔ cogo min na siga foyi t'a la tiɲɛ de don mɔgɔ kelen tɛ min bɛ ja o kaburu bɛ yen o ka histoire dɔnnen don a kalanna yɔrɔ min na a n'a ye kow kɛ cogoya min na min yɛrɛ fana bɛ a tɔgɔ bɔra kɔnɔ hamdalayi o fana dɔnnen don a denw dɔnnen don a mɔdenw dɔnnen don hali sini ale mɔden dɔw sigilen bɛ a kaburu kuma ye ka ziyara wariw ni nafaw minɛ mɔgɔ minnu bɛ taa ziyara kɛ kaburu kan n'i taara i bɛ taa mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu ye karabɛnbalakaw ye olu bɛ u ka kaburu reperezante komi aw yɛrɛ b'o kalama cogo min na o kelen bɛ an ka jamana in kɔnɔ sɔrɔsira ye cogoya min na nka nin bɛɛ tun ye kuma tɛmɛsira de ye k'a fɔ an karamɔgɔ bamanan ɲɛna ko sigasi t'a la dɔfɔw caman bɛ ɲɛfɔli kɛ hamdalayi kan siga t'a la k'a fɔ ko saka amadu min nana ko dunan de tun don k'a bɔra futa de kana sɔn kɛra u ma mɔgɔ faba bolo wa a nana fɔcogo dɔw la a tɛmɛna jɛnɛ de fɛ ka sɔrɔ ka na hamdalayi kungo kɔnɔ wa siga foyi t'a la komi n y'a fɔ cogo min na alimami ba ninnu ka ɲɛfɔcogo hali ka se anw yɛrɛ ka dɔfɔw kɔnɔna la u b'a fɔ de ko jɛnɛkaw de ye sigiyɔrɔ d'a ma hamdalayi nka siga tun tɛ min na yɛrɛ pewu a sigira kungo min kɔnɔ kungo ye bamananw bɛ taa baw hali kungo in tɔgɔ tun bɛ wele bamanankan de la u b'a fɔ ma de ko musokɔrɔnin kungo ko mɔgɔw tun bɛ siran kungoda in ɲɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ sigifɛnw ka ca yen yɔrɔ n delila ka kuma dɔ fɔ n y'a fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ kan yan o yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ an ka sigiyɔrɔw la ni mɔgɔw tun bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ ko sigifɛnw bɛ yen a kungodaw la n'i y'o kungodaw caman bɛ yen n'i y'o sɛgɛsɛgɛ kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ 90 bɛɛ tun ye dugusigi kɔrɔ de dugu kɔrɔ dɔ de tun don minnu wulila a kɛra tomo ye wa mɔgɔw minnu ni tora yen wala sɔrɔmi minnu tora yen kɛlɛw ni o ɲɔgɔnna wɛrɛw kama tuma caman o sɔrɔmiw de bɛ lamagaw kɛ kungo ninnu kɔnɔ min bɛ mɔgɔw lasiran n'u b'a fɔ ko jinɛw bɛ yen walima sitanɛw bɛ yen
musɔrɔni kungo ye kungo de kun don ale bɛ taa yen tuma min na nka f'i ka taa ka fɔ sigiyɔrɔ kɔrɔ de kun don nka hali n'a y'a sɔrɔ ne ma o mɛn an ka dɔfɔ ninnu na nka ne bɛ sɔn a ma k'a fɔ ko mɔgɔw sigiyɔrɔ kɔrɔ don k'a sababu kɛ u b'a yirali min kɛ k'a fɔ ko kungo in tun ka farin ko sigifɛnw tun b'a kɔnɔ minnu tɛ jɛ ni mɔgɔw sigilen ye o la ne ye o fanba fɛn o fɛn ka sɛgɛsɛgɛli ni ɲɛɲini bolo ma n y'a sɔrɔ o ye mɔgɔw sigiyɔrɔ kɔrɔ de dugu kɔrɔ de tun don minnu wuli kuma janya wala ma janya o de b'a yira n na k'a fɔ ko yɔrɔ in tun ye dugu kɔrɔ de ye min bɛ wele ko musɔrɔni kungo nka k'a tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ hamdala ye fulakɛ dɔw kɛ n'o ye sahamadu kɔrɔba ye i n'a fɔ an b'o kuma in lasa i yɛrɛ ka kuma kɔnɔ cogoya min na nka min ye tariku in ye tuma caman ni i y'a kumaw lamɛn buru yɔrɔ camanw de b'a la dɔfɔ dɔyalaw tɛ sɔn ka min lakale dɔfɔ kɛnɛ kan a bɛ lakale yɔrɔ de la dɔfɔ ma ɲɛdɔn yɔrɔ min na nka n'i ko k'i b'a lakale dɔfɔw nɔfɛ caman b'a la u bɛ buru ka bɔ a la o buru ninnu dun de ye dɔfɔ in yɛrɛ sankɔrɔta kosɛbɛ ka se yɔrɔ caman na ni an mɔgɔ fanba b'a fɛ k'a lamɛn ka sababu kɛ kabako ko minnu b'a kɔnɔ ani kumababa minnu b'a kɔnɔ ani dɔnni kuma minnu bɛ fɔ a kɔnɔ n'i y'o dɔnni kuma ninnu n'o kabako ninnu ta tiɲɛ yɛrɛ la k'a bila dɔnni minɛn kɔnɔ k'a suma i b'a sɔrɔ ziiriw de don ziiriw de don ko de don minnu tɛ se ka kɛ abadani wala ko minnu ma deli ka kɛ yɛrɛ abadani o la n'i y'o ko bɛɛ tigɛ ka bɔ dɔfɔ in na tiɲɛ na dɔfɔ in a bɛ kɛ dɔfɔ de ye min a bɛ maa jigin kosɛbɛ ka se yɔrɔ la hali mɔgɔ t'i bolo fa dɔfɔ min na k'a fɔ k'i b'a lakale cogoya dɔ la wala cogoya wɛrɛ la n mɛna ayiwa i filɛ ka mamadu abulayi sɔri ka kuma min fɔ nin yɔrɔ mɔgɔ tɛ ka yɔrɔ janna yɛrɛ ka kalo tiɲɛ n'a galo bɔ ɲɔgɔn na i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma in n'a sɔrɔ mamadu abulayi sɔri de y'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ale fɛnɛ n'ale m'a fɔ f'a ka kalandenw de y'a fɔ ani jeliw de y'a kumaw labɛn kuma m'o caman ye bi bawo i ye kuma dɔ fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ n karamɔgɔ bamanan bi ni kunun bɔlen don kosɛbɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kunun dɔn ni mɔgɔ min b'a fɛ ka bi dɔn i bɛ kunun filɛ i ye kunun filɛ dɔrɔn i bɛ bi ja ye kunun kɔnɔ o de kosɔn dɔfɔ dɔnni nafa ka bon adamaden ka ɲɛnamaya kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ minnu filɛ an bolo bi an ye kalandenw ye minnu bɔra ka seereya karamɔgɔ dɔw la k'a fɔ ko olu karamɔgɔ tun bɛ ka fɛn dɔ de ɲini walima banabaatɔ dɔw b'u bolo u b'a fɛ k'o furakɛ k'u da ka se karamɔgɔ la ko karamɔgɔ foto de dunnen tɔgɔ na koyi karamɔgɔ farikolo de bɔra foto la ka n'i jɔ ka dugawu kɛ banabaatɔ in ye a ka bana kɛnɛ la a farikolo de bɔra foto kɔnɔ ka n'i jɔ i b'a mɛn tugun u b'a fɔ ko karamɔgɔ o ye hayidara yɛrɛ ye ko a binna kɔlɔn kɔnɔ ko jigila de bɔra sanfɛ ala de kumana jigila fɛ dɛ ala de kumana jigila fɛ ko jigin joona joona i kan ka jɔn kunbɛn na ka se dingɛ kɔnɔ kalanden dɔ de nana jɔ ka nin kɔnpirime karamɔgɔw ɲɛna diɲɛmɔgɔw ɲɛna jamakuluba ɲɛna jamakulu min dalen b'a la u tila ka taa siri k'o kan tugun ka lawakɔrɔ caman fɔ ka kabakoya caman kɛ o kan o sera ka lakale telew ni arajow la wa siga t'a la ko sɛbɛnnikɛlaw b'a sɛbɛn ka don ka dɔ fɔ kɔnɔ wa a bɛna lakale anw mɔdenw ni an kulomasamaw ye kɛnɛ kan u tɛ se k'a sɔrɔ kɛnɛ min ka fiyewu a bɛ fara tiɲɛw dɔ kan o la ni mɔgɔ min ye bi filɛ i bɛ kunun ye bi kɔnɔ ni bi filɛ ni hakili ye ka sɔrɔ kunun kibaruya fɔli ɲɛna i b'a ye k'a fɔ k'u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hakili b'i dɛmɛ ka fɛn caman faamu fɛn minnu bɛ yen nɔ n'o fɛ kɛ k'i la o la i b'an ka karamɔgɔbaw caman kibaruya mɛn u tun bɛ tagama ji kan u bɛ dumuni bɔ sanfɛ ka jigin u bɛ su la kuma u bɛ banabaatɔ la kɛnɛya karamɔgɔ i b'o kuma minnu mɛn ni mɔgɔw b'o sɛbɛntiya k'a kɛra nin dugu in na a kɛra nin dugu in na a kana taa yɔrɔ jan na dɛ yanni san 20 cɛ aw bɛna mɔgɔw kibaruya mɛn aw ni mɔgɔ minnu ye ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ sɛgɛn ni maɲumantɔ ko la k'a fɔ ko olu tun bɛ yɔrɔ minnu na ko ala ka hɛrɛ dɔrɔn tun bɛ jigi k'olu tun ma dɛsɛ foyi la u ma dugawu kɛ foyi la ko ni ala m'a minɛ k'a sɔrɔ an ka jamana bɛ kɛlɛ den kɔnɔna na san 20 o sera ka ban presque u ye dugawu min kɛ kɛlɛ in banni na mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn tuma dɔ la olu yɛrɛ de ka ɲɛnamaya menacelen don ka tɛmɛ an tɔw kan tuma dɔ la n'u dara hali u tɛ sunɔgɔ olu ka laɲini ye fɛn ba kelen de ye u ma min sɔrɔ
balo le yɛrɛ ɲɛna u ka denbayaw la n'u yɛrɛ kun na o bɛɛ n'a ta mɔgɔw b'u ɲɛ tugun k'a fɔ ko n'olu ye duwawu kɛ fɛn o fɛn na ko bɛ minɛ o sera k'a fɔ anw bi mɔgɔw ɲɛna a ko bɛ ka kɛ anw minnu ɲɛna n'anw ɲɛ b'a tiɲɛ na a bɛna kɛ minnu m'a mɛn fiyewu minnu m'u ye fiyewu f'a bɛ lakale olu ye cogo min dɔrɔn de olu bɛ se ka nkalon b'o la cogo min o la nka hakili de b'a ye hakili de b'a suma ka faamu dɔ sɔrɔ a la n mɛna karamɔgɔ n ka telefɔni ne sɔnnen tɛ o de bɛ ka gɛlɛya lase n ma ka n ka mɛnkanw tigɛ k'a sɔrɔ u ma labɛn kuma dɔ la walasa anw ka se k'an teriyaw labɔ f'a k'a sɔrɔ an bɛ tuma de sɔrɔ k'an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka laseliw kɛ tuma caman a b'a ye an ka mɛnkanw ka ca o de ye an fɛrɛlen ye an ka ɲɛfɔli cogo la nka n'a bɛ tigɛ a b'an degun kosɛbɛ telefɔni sɔnnen tɛ o la an karamɔgɔ bamanan matigi siga foyi t'a la k'a fɔ ko dɔfɔ ninnu falen bɛ kumaw de la minnu n'i y'a lakale dɔfɔ dɔnbagaw ɲɛna u bɛ a kɛmɛdɔya 60 bɛɛ buru wa u t'a fara dɔfɔ ɲɛnamaw yɛrɛ kan o de kelen bɛ k'an ka dɔfɔ ninnu fa o de bɛ hakilima sɛnɛ o de kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔfɔ ninnu ko u ka lamɛn ni jiri ye maana k'a lamɛn i n'a fɔ maana k'a lamɛn i n'a fɔ dɔfɔ fili b'o la Muhamadu Abɛɛ Fadu min filɛ nin ye ko a bolodengɔnnin cilen don 2 ye ko nɔnɔ kɛnɛ bɛ bɔ dɔ fɛ ko ji bɛ bɔ dɔ fɛ ni mɔgɔ min ye Alakira ka tariku bɛɛ ta k'a kalan i tɛ nin y'a kɔnɔ hali o tariku ninnu yɛrɛ ni fɛnw b'a kɔnɔ minnu bɛ mɔgɔ bila k'i miiri kosɛbɛ nka i t'a sɛbɛn ye fiyewu ko a se kun faralen don ko ji bɛ bɔ yɔrɔ dɔ fɛ ko nɔnɔ kɛnɛ bɛ bɔ yɔrɔ dɔ fɛ walima ji bɛ bɔ yɔrɔ dɔ fɛ kuma tɛ ko o ɲɔgɔnna b'ale yɛrɛ fɛnɛ na n'a kun ko k'o ɲɔgɔn b'ale la an b'o faamu dɔɔnin ka se ka a su ta an hakili kan cogo dɔ la nka a ye mɔgɔ dɔ de fɔ ko a kun b'o de la wa b'ale yɛrɛ fɛnɛ na o dun ye mɔgɔ de ye min ka dɔfɔ dogolen tɛ ni min ma fara a ka dɔfɔ kan o ma tuma la fiyewu ni ɲɔgɔnna ko bɛ sɔrɔ o la k'o bɛ tunu cogo min i b'a ye k'a fɔ ko waati bɛna tiɲɛw labɔ kɛnɛ kan i y'a ye an ye kira ka tariku caman mɛn yɔrɔw la jiko gɛlɛya b'u sɔrɔ yɔrɔw la yɔrɔ minnu na kosɛbɛ kosɛbɛ jiko gɛlɛya b'u sɔrɔ yɔrɔ minnu na fo u bɛ wuli ka taa ji deli mɔgɔw la k'a sɔrɔ bolokɔni cilen don ji bɛ bɔ an fɛ makan jamana kan n'a kun danna o dɔrɔn ma k'o ye kɛnɛkan ko de ye ko ji ni nɔnɔ bɛ bɔ a fɛ kira kun tɛ banburu ta ala kira kun tɛ banburu ta ka mɔgɔw kɛlɛ diinɛ kama hakilimaw ni kodɔnnaw tilenna a nɔfɛ ka na don diinɛ la k'a da o dɔrɔn ma o tun bɛ wasa kɛ yɔrɔ o don na n y'a fɔ kulu dɔ kan n ko diinɛko in kelen bɛ ka adamadenw hakili minɛ ka se hakɛya dɔ de la min ka bon kosɛbɛ wa n ko diinɛ minɛbagaw taama diinɛw la kerecɛnw ni kerecɛnya ni silamɛya anw ka jamanaw kɔnɔ a minɛbaa ninnu bɛɛ ye inosanw ye u tɛ foyi dɔn a la u bɛɛ ka hakɛ ka kan hali n'a sɔrɔ ni dɔ in o b'a fɔ ko ale ta de ye tiɲɛ ko dɔ ninnu ta ye nkalon ye o dɔ ninnu fɛnɛ bolo olu de ta ye tiɲɛ ninnu ta ye nkalon ye wa ninnu bɛɛ ye inosanw ye ninnu si tɛ tiɲɛ dɔn o si tɛ nkalon dɔn olu ye ladigilikɛlaw de ye dɔrɔn u diyagoyara k'u bila ko min kɛli la n'a o hakili la k'u ta de don yɔrɔ o kuma kɔni an y'o fɔ siɲɛ caman an tɛna segin o kan o la siga foyi t'a la ko Muhamadu Abɛɛ Fadu b'a fɔ ko ale ni Alakira bɔlen don ko u ye mɔgɔ dɔw bila ka taa ko b'a fɔ ko olu bɛ Alakira ye tile kɔnɔ siɲɛ 10 wala siɲɛ 20 ko u ye Muhamadu Abɛɛ Fadu ye don min na k'a kɛra o hakili la k'a fɔ ko ye Alakira de ye min fana b'a fɔ ko ale bɛ alikawusara kɔji soli k'a kɛ a ka basi la k'ale t'a muso ka na dɔn i b'a dɔn ko ninnu ye kulonkɛ kumaninw ye kulonkɛ kumaw nka nin n'a ta bɛɛ an ka cɛkɔrɔbaw ni an ka kodɔnnabaw u bɛ sigi ka ninnu lamɛn u dusu bɛ fa la a bɛ ala ɲɛsiranya don dusu la f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ ka sababu kɛ u bɛ da la ka se hakɛ min na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye inosanw de don i n'a fɔ n y'a f'i ye cogoya min na u tɛ foyi don a la a nana f'u ɲɛna de ka lasira ɲɛ k'a don dusu la
dɔw dun kɛra dɔrɔn siga foyi t'a la laɲini ye min ye o bɛ sɔrɔ e la alhamdulilayi dɔ fɔ n'i ye baaralaw ninnu ka kɛwalew lamɛn u ye ala deliw kɛ ala y'u ka dugawu jaabi i n'a fɔ amadu ala y'a yira ne na k'a fɔ ko ne den fɛnɛ bɛna mara kɛ i b'a ye k'a fɔ ko olu ni ala fa suru fo u ka ɲɛnamaya tɛmɛsira bɛɛ bɛ yir'u la ala fɛ o tuma na o ala in anw bɛ ala min dɔn bi o tɛ kelen ye dɛ o la tiɲɛ fɔli la kabako de don o la sogo mari k'an bɛn an sen ma ni karamɔgɔ ne bɛ min dɔn ko in na karamɔgɔ man ca koyi tuma dɔ la e bɛ ko in ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan ayiwa i tarawele ayiwa an karamɔgɔ n ka foli b'i ye kosɛbɛ tarawele yɔrɔ n bɛ deli k'a fɔ ko an ye ɲinisanw ye yɔrɔ kosɔn an ka an b'a ɲini mɔgɔw fɛ kuma bɛɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ nɔgɔya la o b'a sɔrɔ ne bɛ jamakuluba min na bi ne bɛ bɔnbɔsiba minnu na ne bɛ silamɛ minnu na ni u bɛ ka silamɛya kɛ u sɛbɛ bɛɛ la u bɛ sɔn ka u balimaw kɛlɛ silamɛya kama u bɛ sɔn k'u sinjiw kɛlɛ u bɛ sɔn k'u ka furu sa a kama u bɛ sɔn ka u bɛ mɔgɔ kanu a kama u bɛ mɔgɔ kɛlɛ a kama olu ye ɲinisanw ye minnu dilanna de u dilanna de k'a fɔ ko a kan ka kɛ ten tɔ de ka b'u fitinin tuma dɔ la u nana sɔrɔ u faw fana kolo la ten olu fana donna la ten o la mɔgɔw de don minnu tɔɲɔnen don u tɔɲɔna de ka u hakili minɛ u la kabini waati jan o la olu ka ko min kɛ bi olu yɛrɛ nɔ tɛ olu ye ko in kɔlɔlɔ de cogo kelen na i bɛ ka an ye cogo min na Mali la yen e kɔni bɛ e bɛ Luanda i b'a kalama Angola mɔgɔw bɛ cogo min na ani minnu bɛ Kongo jamanaw kan mɔgɔw ka kirikiriya bɛ cogoya min na mɔgɔw bɛ sɔn ka kɛ bagan ye n b'a fɔ cogo di u bɛ sɔn ka kɛ bagan ye diinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ u t'a kalama ni pasitɛriw yamaruya ka bin de ɲini k'olu b'u ka donni ka fara u b'o kɛ i tɛ miiri min na ko mɔgɔ bɛ sɔn k'o kɛ o b'o kɛ k'o to egilizi kɔnɔ ala ɲini na wa u filɛ egilizi kɔnɔ u bɛ ala de ɲini dɛ bɛn kelen bɛ ala min kan sama diinɛ mɔgɔw bolo dɛ bɛɛ bɛ k'o ala kelen de ɲini kerecɛnw a fɔra ɲɛna ko ala sɔrɔ sira foyi tɛ yen nɔ ni kerecɛnya tɛ fɔra don fana silamɛkɛ fana ɲɛna kabi fitinin o la e fana bɛ ala ɲini dɔrɔn i b'a ɲini silamɛya de kɔnɔ e b'a fɔ de ko n'i ma kira de tɔgɔ fɔ n'i ma sɔli de kɛ kira kan i ka ala sɔrɔ yan fɛ a fɔra ko n'i ma da ala de ko isa y'a a min di walasa ka diɲɛ kisi ko kisi tɛ e ye ko f'i ka da ala de ka fɔ ko kisiba ye isa dɔrɔn de ye le sauveur o ye isa dɔrɔn de ye mɔgɔ wɛrɛ foyi tɛ ni isa tɛ nka o bɛɛ kama ala kelen de ma koyi u bɛ ɲɔgɔn bila nin cogoya in de la cogoya kelen na yahudiyaw fana b'a fɔ cogoya wɛrɛ la min tɛ nin ninnu bɛɛ ye mɔgɔ dilannenw ye minnu dilannikɛlaw ye dilanni kɛ ka na olu dilan olu ye dilanni tɔnɔ de nka inosanw de don u dilanna cogo min na k'u hakili bila a kan fo ka labɛn tuguni ten k'u hakili bɔ a kan kuma caman an y'a ye k'a fɔ diinɛw ye mɔgɔ ninnu karaba de a mɔgɔ fanba karaba ni olu de n'o ma kɛ mɔgɔ min tile la e b'a fɔ k'i ma karaba o ye tiɲɛ ye i fa ma karaba i mɔkɛ kɔni karabara i ka histoire ɲini kosɛbɛ a mɔgɔw la diinɛtigiw la kɛmɛ o kɛmɛ 80 mɔkɛw karabara de bɛnbaw fagara de u kɛlɛ ka u tɔw minnu la ka sɔrɔ ka silamɛya d'u ma n'a kɛra mɔgɔ min ɲɛna ko a sɔrɔla karo la a ma sɔrɔ tɛnɛ wa a ma sɔrɔ fɛnɛ hakili jagabɔ la a sɔrɔla fanga de la nin bɛna an bɔ an ka kumada in kɔnɔ siga foyi t'a la ko Sungu Mari de b'an bɛn an sen ma ko n'o tɛ ko a ɲɛ yira hakilimaw y'a ɲini k'a faamu o tuma a bɛ hakilima ninnu de ye sa minnu bɛ yen ni olu hakili ma s'a ma olu sama ka d'a ma ka sira yir'u la yɔrɔ ni mɔgɔ min ye a jateminɛ kɔsa in na mankanba min kɛra maraka jamanaw kan an ka marakaduguw la n'o ye jɔnyako kuma in ye denmisɛnnin dɔw ye muruti bolo la k'u ka tɔn dɔw dilan k'o tɔgɔ da ko ganbana i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw ninnu tuma don cɛkɔrɔba dɔw wulila ka olu fo ko ɲɔgɔnya
ka wuli k'olu kɛlɛ kosɛbɛ ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan k'olu kɔni ye jɔn ye olu sɔnna m'u ka jɔnya ma wa olu ils sont fiers d'être esclaves ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko jɔnya man ɲi wala jɔnya ka bɔ k'olu ye mɔgɔ danbɛlɛtaw ye k'u ɲinɛna u danbe de bɔ nka o mɔgɔ ninnu i kana dimi olu kɔrɔ koyi olu minɛ kuma de mɛnna olu hakili de minɛn'u la olu tɛ da la k'a fɔ ko olu kɛlɛ kelen bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ n'o matigiw tɛ filɛ cogo min na o tun tɛ tan dɛ nka o kɛra tan tɔ de ola i bɛ sanw de don i kan'u kɛlɛ u ka kuma in kama fiyewu u t'a dɔn de u hakili de minɛn'u la ola fo k'u dɛmɛ de k'u lasegin ka na maaya minɛn kɔnɔ o waati kelen de la i b'a ye k'a fɔ ko ni diinɛw ye mɔgɔ hakili minɛ a bɛ kɛ ten de ni mɔgɔ min ko k'a b'i bilasira walima k'a yir'i la k'a fɔ k'i tununnen don i b'i labɛn k'o tigi kɛlɛ de i bɛ wuli ka jɔ k'o tigi kɛlɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o tigi ka hakilinaw kana taa ɲɛ kamasɔrɔ e tɛ da la k'a fɔ ko e ka ɲɛnamaya ko sira tɛmɛ sira ɲuman wɛrɛ b'a la bilen ni nin tɛ hali n'a sɔrɔ i bɛ jɔn yɛrɛ la o ye jɔn de koyi i n'a fɔ a y'o misaliya ye cogo min na cɛkɔrɔba minnu bɛ wuli ka na fɔ ko ka to jɔnya la ko jɔnya de ka ɲi a bɛ mɔgɔ kamana gan a bɛ mɔgɔ dusukun yɛrɛ wala o gɛlɛya kelen de bɛ diinɛ mɔgɔw kan ko sugu mari k'an bila an sen ma nka diinɛ kɔni kɔnɔ n'i ye nkalon tigɛ ka diinɛ dilan walima k'a da karamɔgɔ la ɲumanya sira fɛ u bɛɛ dagalen don nka n'i ye nkalon tigɛ sira wɛrɛ fɛ ala b'i minɛ wala ka karamɔgɔ pasa da ka dɔnkili da karamɔgɔw la k'u pasa da o bɛnnen bɛ hɔrɔnya la o bɛnnen bɛ maakɔrɔbaya la o bɛnnen bɛ fɛn bɛɛ ma nka n'i ye dɔnkili da i fa la wala aw ka dugutigi la wala aw ka maaba dɔ la min bɛ ka maaya mago ɲɛ u b'a fɔ k'i ye jeli ye ko n'i ma b'o la ko n'i sara ko ala b'i don tasuma la k'a sɔrɔ a dɔnkili ninnu bɛɛ bɛ ka da dacogo kelen na tuma dɔ la a bɛɛ bɛ da kan kelen na walima a bɛɛ dacogo ye kelen fɛn dɔ de bɛ haramuya yan fɛ k'o daga yan o tuma ala k'an bɛɛ sababa ma bamanan ayiwa ne bɛ mɛn da yan bi ko ni ye alhamdulilayi ko dɔ ye aw y'an ka maakɔrɔw ye an ka so dɔ fɔ kuma caman aw ye caman mɛn a la dɔnniya b'aw la kosɛbɛ an kɔni tɛ caman ba dɔn a la hali n'a y'a sɔrɔ n y'a fɔ cogo min na a sɛbɛnnen bɛ an ka tarikuw b'an bolo an ka faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ ne ka cɛkɔrɔba nɔ la hali bi n yɛrɛ ɲɛ dara ka siɲɛ caman nka ne ma ɲɛsin o ma k'a ɲini k'a kalan walima ka gɛrɛ n na hali bi kamasɔrɔ ka kɔn bi ye kuma caman b'o k'a kɔnɔ ne dalen to olu la o n'a ɲɔgɔnna caman n'o fɔra ne ye miiri a tɛ da yɔrɔ sɔrɔ ne hakili kɔnɔ hali ni n tɛ se k'a fɔ n da la nka a bɛ to n dusukun na o y'a to ne ma girin ka taa fɛn ninnu kan nka ko an mɔkɛw de don mɔgɔ wɛrɛw tɛ koyi ko minnu filɛ ka lakale nin ye diinɛ nalen mɔgɔ fɔlɔ minnu donna diinɛ la n'u wulila ka taa kɛlɛ lase mɔgɔ wɛrɛw ma minnu kɛlɛla o ani minnu wulila ka taa kɛlɛ lase o bɛɛ y'an dɔw de dɛ o bɛɛ y'an dɔw de voilà donc sisan an bɔra min kalama o de ye k'a fɔ ko an kana foyi de don ani ɲɔgɔn cɛ an kana sɔn diinɛ o politiki o sira si kana sɔn ka i bila ka taa bin i balima dɔ kan k'a bonyani na wala k'a k'i jugu ye anw minnu y'o dɔn anw de b'an jilaja k'o dɔnni di tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka min tɛmɛna o tɛmɛna koyi mɔgɔw kan ka bɔ o kalama fɛnɛ a tɛmɛna cogo di a n'a kɛra cogo di o dɔnni o de b'a to mɔgɔw bɛ labɛn ka bi kɔnɔ ani ka se k'a dɔn siniw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ nka kuma minnu an b'o fɔ bonya de kɔnɔ o de b'a to a bɛ se sɔrɔ yiritigiw yiri kan n'u y'a lamɛn u bɛna faamu sɔrɔ a la nka siga foyi t'a la ni u ye kuma dɔw mɛn minnu ka ŋɛɲɛ dɔrɔn tɛna tɔ lamɛn hali n'a y'a sɔrɔ olu k'a lamɛn a ka se sɔrɔ u hakili kan u ka segin ka na an nɔfɛ o de y'an ka laɲini ye nka u ka dɛsɛ k'an lamɛn k'u kɔ don an na k'an kɛlɛ o t'an ka laɲini ye o t'an ka laɲini ye fiyewu o la ne tun bɛ min dɔn a ko in na o de ye nin ye ko hotep ayiwa n seginna ka na kokura an karamɔgɔ ɲuman tigɛlikuru la kumaba tɛ ban i bɛ dɔ ta dɔwɛrɛ de kun bɛ bɔ nka an bɛ taa fɛ dɔɔnin dɔɔnin soli
o tɛ ku filenba kɔnɔ minɛ na filenba kɔnɔ fɛn na a mana caya cogo cogo a bɛ ban de yɔrɔ n'i ye Amdala ye histoire lamɛn i b'a ye tuma min na ni Layisa Kumatal ni a y'a ɲini ka Amdala ye minɛ o b'a fɔ ko a y'i bolo sama jinɛ kuntigi dɔw de nɔfɛ a ye cɛ ɲini jinɛ kuntigi dɔw de fɛ walasa k'a dɛmɛ ka Amdala ye minɛ o jinɛ kafiri walima o jinɛ kuntigi o de kɛra a belebeleba ye ka dugu sɔgɔ n'a tun bɛ fɛ ka dugu min minɛ ko jinɛ sa in bɛ to dugu jukɔrɔ n'a ye dugu fɛn fɛn traversé ka taa dugu côté dɔ in na ko Cheikh Oumar Tall b'o dugu minɛ ko a k'o jinɛ sa in ko Cheikh Kabir Kunta tɔgɔ bɔra kɔnɔ o de bɛ kɛ Tumutu yɔrɔ Balɔbɔ bolila ka taa Ɲaniba kalifa la o fɛ yen o de ye o saba in kibaruya mɛn ka sɔrɔ ka bamuru dɔ di Balɔbɔ ma k'a yamaruya ka taa sa in sigi tigɛ yanni sa in ka Amdala ye dugukolo cɛtigɛ i b'a ye k'a fɔ ko jinɛ minnu tɔgɔ bɛ fɔ o fɛ o ye jinɛ Samarusi de jinɛ Samarusi o kabako don an karamɔgɔ dɔ bɛ Manden dɔ fɔ ka yan ne n'a ka baroɲɔgɔnya la a ye ne ɲininka jinɛko in na ayiwa ko ne ka miiriya ye jumɛn ye jinɛko la ne ko ne yɛrɛ kɔni bolo ko jinɛ ko ne ma fɔ n ko tiɲɛ tɛ n'a kɛra tiɲɛ ye n ko fan wɛrɛ tiɲɛ don mɛ anw ka tiɲɛ tɛ jinɛko ye fɛn wɛrɛw bɛ sɔrɔ an bɛ fɛn minnu dɔn nka jinɛ tɛ i y'a ye kamasɔrɔ jinɛ a tɔgɔ tɛ an ka kanw si kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ bɛn jinɛ ma i bɛ se ka fɛn dɔ de fɔ dɔrɔn min n'a bɛ bɛn ni mɔgɔ min y'a fɔ ko sigifɛnw i kan bɛ wɔkulɔ de ma wa i kan bɛ jinɛ de ma wa i kan bɛ sitanɛ de ma wa bɛɛ bɛ kɛ sigifɛnw ye o kɔrɔ de ko fɛn minnu bɛ se ka kɛ mɔgɔw kɛrɛfɛ sigila ni ɲɛkili ye kalo bɛ se ka kɛ sɔrɔmu ye tɔgɔ kɔni bɛ sɔrɔ min na se ka foyi t'o la jinɛ ko in sa ale ko ne ma ko a ko ne ma k'ale yɛrɛ ye karamɔgɔ ye ko ale ye karamɔgɔ ye wa jinɛ tɔgɔw b'ale bolo minnu bɛ wurudi wa minnu bɛ wurudi fɛnɛ i b'u nɔ fɛnɛ ye ko ne bɛ se ka mun fɔ a ye o la n ko tiɲɛ don i ye min fɔ nin ye tiɲɛ don tɔgɔ minnu b'i bolo k'o ye jinɛ tɔgɔw ye kuma caman an ye ninnu kibaruyaw mɛn n ko mɛ o jinɛ ninnu n ko n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'o tɔgɔw fɔ an ɲɛna i bɛ se k'o tɔgɔw fɔ an ɲɛna ni o k'a sɔrɔ n'o tɔgɔw ni anw ka tɔgɔw ye kelen ye n'a sɔrɔ o tɔgɔw bɛ wele anw ka kanw de la walima ni o tɔgɔ ninnu bɔra arabu jamanaw de kan ka na bawo n'i ye Samarusi ninnu mɛn a n'u ka jinɛ tɔgɔ ninnu i b'a bɛn a bɛɛ ye arabukan de i b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ ye arabu jinɛ minnu ko fɔ u fɛ yen o jinɛ ninnu de bɛ ka ko fɔ anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen o tuma na n'a ma ɲɛ ko anw b'an ka kɔntinɛ de kan an bɛ k'an ka maaya kɛ yan anw ye farafinw ye hali an ka baganw ni arabuw ka baganw bɔlen don ɲɔgɔn ma hali n'a tun bɛɛ ye bagan sugu kelenw ye i b'a sɔrɔ kɛcogoya dɔ b'u bɔ ɲɔgɔn ma ka sababu kɛ sigiyɔrɔw cogo ye ni mɔgɔ min taara Amerikɛnw fɛ yen nɔ ka taa Siniwaw fɛ yen ka taa fo kɔntinɛ wɛrɛw la i bɛ bagan wɛrɛw sɔrɔ yen nɔ minnu nɔgɔ b'an bolo yan yɔrɔ sigicogo bɛ baganw kɛcogo bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ sigicogo fana bɛ kanw fana bɔ ɲɔgɔn na ni jinɛ kɔni bɛ yen nɔ jinɛ minnu bɛ anw fɛ yan olu kan ka anw ka kan de fɔ wa ni anw farikolo bɛ fin ka sababu kɛ an bɛ finima min na olu fana farikolo kan ka fin wa tɔgɔ de kan ka sɔrɔ o la min fana ye anw ka tɔgɔ wele cogo ye kan ka kan fɔ anw fana bɛ kan min fɔ mɛ e bɛ ka jinɛ min bɛɛ yira ne na o bɛɛ ye Samarusi ninnu ni o waatiw Samarusi den dɛ o ni nin den dɛ o tuma na jinɛ o ye arabuw ka jinɛw de anw ka jinɛw olu tɔgɔ ɲini ka na o fɔ ne ɲɛna a n'u bɛ yɔrɔ minnu na u ka kabilaw kɔnɔ e b'o de faamu nka i b'a ye k'a fɔ ko jinɛw bɛ kɛwale minnu kɛ o la k'a fɔ ko olu ye walijuw de ko ala teriw de y'olu ye ala teriw de don ala de y'u yamaruya ka jaabi kɛ nka jinɛw de y'u dɛmɛ jaabi kɛlɛ la mɔgɔ k'i yɛrɛ ɲininka o la dɛ o waati kelen na u b'a fɔ ko jinɛ kelen ye hali ala kɛra yɛrɛ dɛmɛ Badiri kɛlɛ la kɛlɛ gɛnna ko jinɛw bɛɛ ka dɛmɛ don ani mɛlɛkɛw nka n'i y'o Badiri kɛlɛ yɛrɛ lajɛ mɔgɔ joli tora o kɛlɛ kɛnɛ kan a b'i kamana gan dɛ maa 70 ni dɔɔnin ka tɛmɛ o kan o tora Badiri kɛlɛ la k'a sɔrɔ ni karamɔgɔ bɛ k'o ɲɛf'i ɲɛna i b'a mankan mɛn ko Seydina Ali
Sugubili sama fuku sajaja bagiru sajaja di ko sofo donna mɔgɔw cɛla n'a ye gosili kɛ a b'u ta kini ka b'u ta ɲuman fɛ kunkolo bɛ bun fan bɛɛ fɛ sofo ye nɔnni kɛ jeliw la a ye kɛlɛ kɛ fo jeli ye a tigɛ minɛ fo jikalama de bɛ bɔ a tigɛ kan walasa k'a bɔ bamuru la n'i y'a jateminɛ ale kelen dɔrɔn ka gosili k'o mɔgɔ hakɛ jateminɛ o ye mɔgɔw waa caman ye o la Hamza bɛ ka kɛlɛ kɛ ani cɛfarin tɔw minnu bɛ yen Umaru bin Khattab ninnu ko ninnu bɛ tɔgɔ fɔ ninnu bɛɛ bɛ ka kɛlɛ gosi nka k'a sɔrɔ o kɛlɛ histoire yɛrɛ la su min bɔra yen nɔ a cɛ 70 ɲɔgɔn don nka i b'a ye k'a fɔ ko o si tɛ kojugu ye n'a bɛ ka fɔ diinɛ kɔni kama kɔnɔ n'i ye nkalon tigɛ cogo o cogo k'a da diinɛ ɲɛmɔgɔw la o nkalon mana bonya cogo o cogo i b'a kɛ cogo kan e bɛ k'u ka bonya dɔrɔn de fɔ nka don o don n'Ala y'i ci i ka tiɲɛ dɔ fɔ u kan i ye min lakɔlɔsi tiɲɛ na n'a bɛ bɛn karamɔgɔ ka dɔgɔyali ma o don u b'i sen bɔ ka maaya ko bɛɛ la o la ko ninnu sigilen tɛ tuma dɔ la a sigilen tɛ tigiya kan nka ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ duman dɔrɔn de don ka ɲɔgɔn tɔgɔ bonya ani ka nkalon n'i b'an ka waliju dɔw ka kumaw lamɛn dɔw b'a fɔ ko Ala ye nin bonya in kɛ Ala ye nin kɛ dɔ ko Ala ye nin kɛ Ala ye nin kɛ jeliw bɛ tile na yala n'olu y'a da la mais fo mentalité in f'an ka essayer k'o de bɔ an ka miiridi kunna k'a sɔrɔ a bilalen miiridi kunna ko u ka sɔrɔ bɛɛ fo ka tɛmɛ o siraw de fɛ fo ka tɛmɛ wurudi fila ka wurudi ko min fɔ nin ye ko i yɛrɛ y'a fɔ ka kuma la sa min ye Muhamadu Abdulayi Sadu mɔkɛ ye k'o ye wurudi kɛ fo a y'a bolodengɔnni tigɛ a ma baara kɛ dɛ a bolodengɔnni tigɛ dɛ a ye wurudi de kɛ fo a bolodengɔnni tigɛ ka mɔgɔw ɲɛsin wurudi ma k'o de nafa ye o de bɛ jamana nafa o de bɛ miiridi nafa an ka wurudi kɛ an bɛ nafolo sɔrɔ o de la an ka jamana yiriwa o de la an ka denmisɛnninw bila mori kalan na u ka si ka kuranɛ kalan ka si ka kuranɛ kalan o kalankan de ye hɛrɛ ye o de bɛ na ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ nka fɛn min bɛ na ni hɛrɛ ye o tɛ ka yira mɔgɔw la fɛn min bɛ na ni lafiya ye o tɛ ka yira mɔgɔw la baara tɛ ka yira mɔgɔw la dilanni tɛ ka yira mɔgɔw la mɔgɔw bɛ ka su ka t'u bila kalan dɔrɔn de kan ka tilen ka kuranɛ kalan ka si ka kuranɛ kalan o de bɛ na ni hɛrɛ o de bɛ na ni sanji ye a sera kuma dɔ sera sisan an ka sira kelen yira mɔgɔw la mɔgɔw k'a dɔn min b'u nafa ani min b'u tɔɔrɔ fɛn minnu bɛ yen n'u ka n'a nafa tɛ se mɔgɔya ma fo k'o de gosi ka bɔ mɔgɔw hakili la walasa k'o ɲɛsin fɛn min ma fɛn min b'u nafa o la ne kɔni ka kumaw janyana kumaw fɛnɛ tuma dɔ la u kɔlɔlɔ don ɲɔgɔn ma kalanden kuma don o la bamanan ma tigi min fɔ kosɛbɛ so i ni jɔ i jɔ ayiwa karamɔgɔw u seginna ka na tugun n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ayiwa n ye video min bila kuma wɛrɛ ɲɛ b'a la a kɔni bɔlen bɛ Nigéria mɔgɔw de fɛ siga t'a la ni mɔgɔ min ye funɛkɛnin ninnu filɛ u filɛ yɔrɔ min na sisan u bɛ ka u ka danaya dan yɛrɛ dusukun énergie b'a dan de la sisan ka ɲɛsin fɛn ma u dalen b'a la k'u bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na wala mɔgɔ i ka danaya mana d'a la k'a fɔ i bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na tuma caman i b'o ko kɛ ka taa dan na nka mɔgɔ bɛ ko caman kɛ k'i bɛ nafa sɔrɔ o la tuma wɛrɛ i tila ka nimisa i ye wagati min tiɲɛ o ko in na i kelen k'a dɔn tuma min na ko i ka nafa sɔrɔ sira tɛ o la siga foyi t'a la an karamɔgɔ cɛkɔrɔba bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛni don mɔgɔ ka ɲɛnamaya dɔɔni sukorolen don ɲɔgɔn kan ni fɛn minnu ye i b'olu de labaara wala i ka dɔɔni jiginɛ sukorolen don ɲɔgɔn kan ni suman minnu ye o sumanw de dira n'a la tuma bɛɛ i b'o de dun a suman min t'i ka jiginɛ kɔnɔ suman min t'i bolo e tɛ suman min yɛrɛ dɔn e bɛ se k'o tobi cogo di o t'i ka dunta ye o t'i ka dɔn fɛn mɔgɔ yɛrɛ nege t'i minɛ o ye dɔw i t'a dɔn nka i bɛ dumuni min dɔn n'i famana k'o dun o nege b'i minɛ nka i tɛ min dɔn o diya n'o goya i t'o dɔn dɛ i dun tɛ fɛn min dɔn o nege yɛrɛ t'i minɛ yɛrɛ sugu mari k'an bɛn an sen na o la a bɛ nin cogo de la n'i taara kerecɛnw fɛ yen fana o bɛ nin cogo de la o de yira l'u la wa u dalen b'o la u b'u dusukun na o la mɔgɔ dusukun ye fɛn min minɛ ka se nin hakɛya in na n'i b'a fɛ k'o bɔ o bolo o tɛ kɛ fanga la n'i ko k'i b'o kɛ fanga la a bɛ kɛlɛ de ye n'u filɛ yɔrɔ min na sisan ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ u bali nin kɛlɛ la k'a sɔrɔ u dalen b'a la k'a fɔ ko nin ye kɛta ye u bɛ bamuru bɛɛ kama kana siga o la dɛ u b'i joli bɔn u b'i joli bɔn u b'i sɛgɛn fo jiri to laban u t'a dabila
kama sɔrɔ hakili bɛ na ka se yɔrɔ min na dalen b'a la ko bɔcogo foyi tɛ ɲɛnamaya nin tɛ voilà o la ni bɔcogo wɛrɛ bɛ yen k'e b'o dɔn i b'o o yir'u la hakili bolo de ma hakili bolo ma ko i bɛna se sɔrɔ o kan o la baaraba de b'an bolo dɛ baaraba de b'an bolo ka se ka mɔgɔw ka filɛli fan yɛlɛma baara belebele don a tɛ kɛ ni muɲu ni sabali ni kodɔn tɛ dɛ ni a kɛra n'an y'a ɲini ka kɛ fanga la a bɛ gɛlɛya a bɛ tiɲɛ de o la nin jaa in ye dɔrɔn k'an ka kumakanw seriya ni minnu fɔ sanfɛ ka bɛn mɔgɔw ka dɔnni cogo ma wa ninnu ye ilusanw ye de don u bɛ fɛn min na u bɛ min dɔn u b'o de kɛ o la tuma dɔ la i tɛ min dɔn i t'o kɛ n'i y'a ye bi an bɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ ani an dalen b'a la k'a fɔ ko an b'o min fɔ k'o ye tiɲɛ ye an ka dɔnni de ser'o ma ni mɔgɔ min ka dɔnni ma s'a ma i yɛrɛ ma mɔgɔ dɔ de ye i ka dɔnni las'a ma tuma min na e bɛ ka bɔ o kalama e tun bɛ dimi min kɛ ka bɛn ni kuma ninnu ɲɛfɔli ye kuma ninnu kuma na f'i ye a bɛ tɔɔrɔ min da i kan dɛ wa bil'i kunna ko tuma min na n'i fɛnɛ bɛ ka kuma mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'a b'olu tɔɔrɔ ten o la i b'a ye k'a fɔ k'a bil'i tɔɔrɔ kuma dɔ la i tun bɛ ka mɔgɔ min ka vocal lamɛn ni i n'a dɔ kun bilala kɛnɛ kelen kan tuma min a bɛ ka kuma i bolo tun t'a ma a b'o cogo kelen na n'an bɛ kuma na mɔgɔw fɛ minnu tɛ an ka mɔni in kɔnɔ minnu tɛ an ka diɲɛ cogo in kɔnɔ an k'an faratiw la de an k'an kuma cogo fana dɔn an ka kuma de f'u ye u tɛ min kɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin tɛ tɔntɔ ko la an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ sisan a ko dɔgɔdɔgɔmuso de k'a tɛ ko tile b'a kɔnɔ fɛn na nka n'i ko k'i b'a bɛɛ soli ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen n'i ma sɔn a la a bɛ kɛ tiɲɛni ye nka n'i b'a soli dɔɔnin a bɛ se ka janya de nka i bɛ se sɔrɔ a kan o la an ka taa dɔɔnin dɔɔnin ni sunsun mari jɛra an bɛ se ni k'an se yɔrɔ la hɛrɛ a bɛ baden na o la aw bɛ jɔ aw bɛ jɔ. o tɛ nin ye ne ka woro de la ye i kɛra bɛn ta karamɔgɔ an kan ka bila kɛra bɛn ta ninnu de fo olu de ye fosaw ye olu minnu b'u ka kuma ta k'u ka dɔnni ɲininen ta a tɛntɛnnen kɔfɛ ka na kisɛjɛ kɛ anw tɛgɛ fu la karamɔgɔ olu de ye fosaw ye u kan ka fo kuma bɛɛ la waati bɛɛ de ma karamɔgɔ b'a bɛ kɛ cogo di n y'a dɔn o yɔrɔ b'e bolo mɛ min fɔra dibira n ko fɔ n k'o yɔrɔ f'i ɲɛna n ko min fɔra dibira n k'o yɔrɔ f'i ɲɛna ko furusiri don kɔɲɔmuso sigilen kɔɲɔkɛ sigilen faw de bɛ n'u jɔ tabali la sa maa kelen o maa kelen b'a ka ɲininkali k'i la ɲɛnamaya in kun kan karamɔgɔ k'i yɔrɔ bɛ ka don kun dɛ an bɛ k'o kalan de kɛ karamɔgɔ min fɛ dɔrɔn yan'an don fɛ karamɔgɔya fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan dɛ ko ninnu ye dɔ fɔ de ye ne karamɔgɔ n'i y'i sigi ka Sɛki Amadu ka dɔ fɔ ko dɔ ye ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ dɔ kɛ k'a dɔn ka Amadu ka baba ye Bamakɔ bi dɔrɔn i b'a tiɲɛ ni ɲɔgɔn na pewu ka bɔ ko in daminɛ don daminɛ yɔrɔ la fo ka na se a bi ma n ko fo ka na se a bi ma a yɔrɔjan mɔgɔ de y'a tɔnɔbɔlaw ye karamɔgɔ o daminɛna kiraw ka kira fɔlɔ yɛrɛ la n k'o daminɛna u bɛɛ fala maa y'a fɔ an ɲɛna ɲɛ mun na kɔnɔ a kuma laban yɔrɔ de bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ nka o ko ten dɛ ko kuranɛ k'a yɔrɔ dɔw fɔra k'u jɛ ko yɔrɔ dɔw fɔra k'u dibi ko nka a fɔra arabu dara ka jɛ ka nɔgɔ bɔ a la pewu nin bɛɛ ye kuma kelen ye karamɔgɔ yɔrɔ dibilen dɔw tɛ n ka yɔrɔ dibilen dɔw tɛ dɔ fɔ de don ko bɛɛ ka dɔɔnin fɔ karamɔgɔ ka bɛn maa ka fɔ ma ko n'i ko i b'a ko ɲɛɲini u bɛ jɔ n'i ye yɔrɔ min na kana sɔn ka jɔ ye dɛ i ka so bere tɛmɛ i ka taa o kɔfɛ ka d'a kan ko ye olu kabale ye fɛnba samanɔ de la nka min y'a kɔnɔ miiri ma so muso ko yan'o k'a fɔ Ibrahima ko fo ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ de ko Ibrahima fa ye jɔn ye karamɔgɔ ko n'i ye ɲininkali kɛ i badenw na n'i ye ɲininkali kɛ i sinjiw la n'i ye ɲininkali kɛ i sigiɲɔgɔnw na
Kubi chemi fina ko Ibrahim afai. Ko doni senega ko doni masoma. Defo ere yi ba oma. Tutu. Ibrahim ka defo ko ni ba kinye ere do. Ko defo bana oma. Tew. Karamo ko ka demu ma ko Ibrahim ay jo yani ga fo Ibrahim. Ibi ta dugu ni ere da dugu ni jo. Ko dugu ni ma ye mamunu sigile do. Karamo ko ga nya fen ko ka. Derita ga fa ma ni ma te bilanyo na. Ko jere de bole flesi biro wala yoro jay ko Muhammadu ma bagan ngona kan isi dikira bagan tigi don na hulu tigi to ma ta barala ni masa ga de jere ngona bi barabe ta hagini namna masa ga ya ko masa ga ma ko ka bi ngona ne yaga sere dola ko sere ne ko ke ko ma ne ko masa ga ko ma ko sere ni aga ba dugo kono tan kalo tan flabe nyanzengo la kodoni kono mata ha gosugo de kibe dunungo jiba fa iga marabe se yoro ma sambela jiro buga nyanzengo be dogo kun kile mugara no temna ko tan orani ma o ma yera la ma che tibone ololu ga nyanzengo be dogo kun kile kalo se ko so era kilen tabike ogi molombo nya ogi ga nyanzengo molombo na ko ma tege ko ma ko yi o fere nyana ma tege bula ka kun na jama tege ta ko masake do kwa ma ko kamo kere ete me ne bi ke dunga jamana ere fa ako ha o magare bi jamana lo yoro kadi ni ne ere yoro inde bulo so na modi ya gilla war bobe ako war bobe ko tamambe ako kale to kale be muguni ko dede iko mi ya to ya ke ko na iran ko kale be muguni ko ga jamana ke de dale magare ko ga hoto kamo maganya fole mako masare o dama minge donc ale de ko du ga chef ta ni du ni shutlo du la rane na ka chodron ni ga yala o na na sai watla na masare mako du dem sanan te da do na ko don ko ton si du ko we ton si masare blona dela jire ni na ka ho ni haga do tra mawo mani yira kana mai ni ka ti da dodola ko polisi ko lu yala to lu de masage red daraka mo ka sugo ko masage sugura sugo dola sugo ya tura don ya ka mo wule do ka sugo ko na ko sugo le o wati don garo ko polisi non de flega masage ne o wati foto ko te lu te masage e masage ko te do ko ne de masage ko ndi do na on de min do o yanga ni mo ko na murun ko ngata na murun ona na ke namurunu ba do pere ni masage de namurunu oranga fa maka ga ko de sama do na kuma ni ko namurunu ka ma ko ayo ko masage ko ame kuma ko do ma problem ni ko bet ni ni era de ni no ne ti ka bla ni simbolo sini anta do ko ni do mo ko bla ni bla no ko to no ge ni ni mo ga kana ke namurunu ko to ko hate ay mege namurunu kuna ko bi ay mege fa mala namurunu bulo ko bla namurunu no ko mon ta to ay ma wala bla ka to lu befa ay mamunu kono bla kila ka ma wala bla ka to lu kono ko be ko lu fa yani ka du ja ere namurunu fa ay ere ma ke fa ti namurunu bulo kani su ko ta la bulo la ne ga ni ma sa ta ni ko do na ti to ma mo tu bu ma wala ko karamo ga ko ma sunungun babulo ni juguma ke du sa ta bele ala te ti ko mo re ga ge jahannama ni ay jardin jo sa ka dingali ta ga mo te gere kene ke je ga mbamru ni de se la ga fa ko ko ma ka kapitali kura di la ka jana bo kapitali do na ka ta ko jana jara ja ko ya nale ne tuna jana de do ta ay do ta ko ka namurunu ma ga bingal la ka aljina na ka jahannama jole jardin babulo bingal muso blalele ko ye chewte kele ya muso te ba ko ma non ja ka fari namurunu ga jardin ko aljina ni namurunu ba do ale korola na ale dina ale de na fi ka fanga mara wo ti se ka mara namurunu bi ka fanga de yere ma ti ka fanga do jamana dendo yere bulunga nindi hagilito ale ka denara chugo jumena ti karamo maya ni ko tugo na ngo fina ta
Gomana ma tigi tarawele anga fodi biye kombo anga wole mondo bi anga barkada biye anga mo tiga tene na shiyo bibi kuno ngo jira ma na bere alme kuno ngo bibi kuno ngo jira ma na ka soro kuno makine na onge jete nani kala ika sirika toko ni be jete nana ke praboy ba ika sirika toko ika tara de ni billaje min bi ka fo bi tawfe min bi ka bi tawfe min be ka yibbi tawfe oni mi wara kunu ko sanganyona irenye mi oyi shire koni onga ibi ko to yi kai lela abi ke hatulla fa kere ko ku an mi ngari ko apele bafele onga amara mo idda ini ko amela men na ko onga ramo ko de yi kaddi adonga di la labara mandi kabbe machukuma abi bara ne fere de ena ni kaka uba sura takala na sumana ni fere kodi kala mo ida ene ko amella menina wanya famu soro ko ene gini banguna ajigina bi tabba kala mo amella menina Ramoni tara do foni nye do mbo fe. Obe nye folo do kiye ala ko namurno Ibrahima Faye namurno ba premier ministre ni. Ibu ni na ko Ibrahima sorola san na ku ka Ibrahima soro san da ko ni namurno ga fanga ko. Karambo yana so ni. Ka ko kuma kiye je fo era na mo bi bolo ke ma sai na ka ti du ta ka ni ro. Kada ko Ibrahima bi soro samina dubu doni galaw ko lu na se mazage mo ko mazage ko de do bina soro ya fanga ko ni ko bi dangari ga fanga la de mazage ko ma soro ko na ko ai o ka bora ke mi da ku ko lu mi da tu bla fangele ai dubu mu so be mi ko bla fangele ke siti hi mu so ma mu so ti ichi ma ni ya soro ama soro ko na soro mi na muruga o hage ko Conseil des ministres la bema wuli sawa dugutu wuli la almamu wuli la be wuli la amato na muruno yere na ka premier ministre no ye o ka nya foli ma Ibrahima Faye ko na muruno ka premier ministre ma ko nga premier ministre e ko ne jamana dinga ne jamana la da de ni mambe ga ci yoro o ne ra ko ne na Allah bato nesna ke de nesna ne so premier ministre go ne ra ti sentama ko amba Allah bato akollay du ka gele de ko na ti sentama o farla ngona ko karamo ni ye kamana gan ko bay ni yoro ina ni hagilima gan kamana na ni yoro ina ko o ma teme kalo dama ka premier ministre muso ni hini kono mayira ni premier ministre muso ni gunji ni harjigale do premier ministre bi to o nya fo jo yana jamana ko nya kan no la dugu bela jele do sharia min bato na fura ka le premier ministre to ale ni jamana de ko ale de kero tinya ba ga ci o president na tara ko president ci o president ko ba te ko den ka ba ko mo ko ci ala do kuma kramo ma bi so min so ga ko president se ndo o jan fara o kama ko akaba ko de wolo do asoro do karamo ko nya fo ma ko muso ba mun ya soro ga dabba tinga olu bora kene ma doro ko de ne sinefle ka ko do wudi akumba akwai ga ala e jonyi o ba te fa do ngira ba ko ka fa mi to ko premier ministry bayo to ko ai akoko ga ala e jonyi ko na murnu ga ala e jonyi e ba ko e kikano fo de ko na murnu de anga ala ba ya ala te ala wora min ko fo ko na murnu ta daga ala e
ba fule ka taa premier ministre nɔfɛ premier ka ɲɛfɔ premier ministre ko nana an bɛ den minnu yɛrɛ ɲini k'a fɔ an don nana ye joona o ko ba ye sentigɛ ni ko laban kɛ ka taa o sigiyɔrɔ kɔrɔ in na sisan n'o ye masakɛ ka yɔrɔ ye min bonyana ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan dɛ o de bɛ yen min kɔrɔtara tɔw bɛɛ sanfɛ dɛ o de bɛ yen n ko hubali de bɛ yen min bilala tɔw bɛɛ sanfɛ o kama ko Ibrahima ye misɛnmanw bɛɛ kari ka taa jile dulon Namuru fɛn de kama Belebele in kɔni ɔ karamɔgɔ i bɛna tugu ɲɔgɔnya sɔrɔ ani karamɔgɔw ka kuma la yɔrɔ jumɛn na u b'a fɔli min kɛra ko Ibrahima bilala tasuma kɔnɔ ko tasuma kɔnɔ bila nin ko maa tɛ kuma na o jinɛmɔriya n'o tiɲɛ ka dɛ nka ko Ibrahima bɔ don kuma dɔ fɔra ye kuma ka ɲi filɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ karamɔgɔw bolo k'o kɛ jini bɔgɔ ni fiɲɛ tigi tasuma tigi kan ye dɛ k'o ye Namuru bɛ k'a ye kɛnɛkisɛ jɛ ka kɔni k'a fɔ a ma k'i kolo asalam ko Namuru bɛ yen fɔ a ye Ibrahima ka sɔrɔ ka ko bɔ Namuru ka nana kɔnɔ sisan a donna da cogo min kan k'a fɔ a y'a fɔ a ko ne bɛ n kolo ma de min ye jaba min de donna da Namuru yɛrɛ den don a ye kalifa de k'a ma a hakili to ale bɔra ka bɛn ma ka fɔli ma awɔ karamɔgɔ mɔkɛ ka don jinɛ fa tɛ m'a ɲɛfin ɲɛna ko kunkolo de b'a caman bolo ko a ye jinɛ fa e ko ɲininka k'aw ka yɔrɔ jinɛw mana kɛ jɛman ye karamɔgɔ i t'a dɔn k'a fɔ ko in ma ɲɛnabɔ fɔlɔ karamɔgɔ ko de ko dɔgɔdɔgɔnin soli don a tɛ tɔto filen b'a kɔnɔ fana karamɔgɔ ninnu bɛ tila ka ɲini k'a kɛ kilo ni yɛlɛ manden ka taa n ka baara la ka sɔrɔ foyi ma bɔra an ka taa naani ka taa n na o tɛ ne ka woro de la a bɛ kɛ cogo di o ko n'an sigira tabali ka don min na ko question gɛlɛnw bɛ yen dɛ ne ko denfaw ma n ko baasi tɛ an ka maa fana kɔni ye dɔ fana in na tiɲɛ yɛrɛ la o fana ka gɛlɛn dɛ manden bɛɛ kɔni ɲɛ b'o la bi n ko maa y'o bɔ yɔrɔ fana in na ne ye faamuyali sɔrɔ min na kɔni karamɔgɔ n bɛ denfaw ɲininka de ko manden kɔnɔ an bɛ k'a fɔ denmisɛnnin ma ko mɛlɛkɛninw n'i ye ko kɛ denmisɛnnin na ko ni mɛlɛkɛnin tɔ n ko denmisɛnnin wele ko mɛlɛkɛnin n ko kuma in aw bɛ ta yɔrɔ jumɛn y'a la n ko an ka maa ye taminan dɔ fɔ ne ɲɛna o ye ne ni ka hinɛ ne karamɔgɔ awɔ mɛlɛkɛnin ko in na kɔni ka d'a kan don dɔ an sigi kɛ npogotigiw de bɛ tɛgɛ da tulo la u bɛ ka dɔnkili dɔ da karamɔgɔ Isufu Kulubali b'o dɔn dɛ u ko sanfin ni ma ni sa wele wele nansɔn ka disa la taa fɔ sa wele wele tukɔrɔ nɛrɛba bun sare fisi fasa denmisɛnninw bɛ k'a da an mɔmuso fana bɛ k'a da n ko maa ko kuma aw fana denmisɛnnin ma tɛmɛ nin da aw de bɔra fɔ ɲɔrɔ sahara kungo kɔnɔ yen n ko nin bɛ fɔ fɛ a ko mɔdɛ a k'i sigi dɔw bɛ tɛ nkilɔn sɔrɔ ka wo da la nin ye dɔ ye a ko nin y'olu ka kabila dɔnkili de ye n k'u ka kabila dɔnkili a ko ka da olu minɛna k'u kɛ bolokɔnɔmaa ye Kulubaliw don k'u minɛna k'u kɛ bolokɔnɔmaa ye a k'ale kumaden dɔ filɛ bamanankan kɔnɔ a b'olu ka dɔ fɔ kɔnɔ a tiɲɛjɛ yɛrɛ kɔnɔ min ye k'a fɔ denmisɛnnin ye mɛlɛkɛnin ye ko ka maakɔrɔw y'a fɔ cogo min na awɔ bingali talen ko ka musow sɛgɛrɛ ni musow yɛrɛ ko aw yɛrɛ ko ko kana kɛ k'a ka ala min ɲɛ b'a la k'a ka mɛlɛkɛw b'a nɔfɛ ka yaala ko mɛlɛkɛnin ko nin y'an ka mara kɔnɔ denmisɛnnin na siran k'a dɔn an ka tɛmɛ n'an ka baara ye o kuma ko fɛn o fɛn kɛra bolokɔnɔmaa ye jɔn ye arabuw bolo k'olu bɛɛ bɛ mɛlɛkɛnin ko in dɔn ko nin tɛ baasi ye n'an bɛ ka taa an bɛna se o tɛmɛnen kɔfɛ ne ka worodila o filɛ dɔ fɔra ɲɛnamaya yelen ka fɛ a ziiri ni a ziirinbaliya n k'i ma Lɛsi Umaru Tali b'o kɛ don min na a y'a ka jama bila dugu yɔrɔ kun min na ka taa ani ne ka dugu cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 2 kan Lɛsi Umaru bɛ taa don min na kuma Karanjabi fɛ Tuba Karanjabi a y'a ka jama da walawala min kan ka taa yen nɔ min dilanna digira ne kan t'o ma dɛ jeliw ye min fara kan ne kan t'o ma mais a ka jama sigira yɔrɔ min na ne ka dugu cɛ tɛmɛ kilo 2 yɔrɔ caman fɔra o ko la
ko laisha umar ko ajelu nube abaro to ga fa ya isra la ngedoni dila ko badri do ko kala jami fil kirama ede amne ye taga sen ge sin bi wolon la ko kuma mun fo de laisha umar toro laisha umar ko na tara karanja be kam mara ko no ka tinya da karanja be kam ya soro janfanti laisha umar ne ya karoma kele sina ye ka shu abuga tabina ali kama oyere ya nyama na sila ne go ina abuga to de kama na le sekle karanja be mo tuba ko laisha umar ya ka sota ka ke farum bla ko amina karanja be laisha umar na se karanja be gablu ndala fa salamu kana karayi sigile to jokono derelu ba singa ama wuli ga bo jokono ama ikofle laisha umar na aye salamu kana laisha umar ye katla ka fama ko tal ki bori ka so iseri ka so yani doni buye tuba idina ko laisha umar toro laisha umar jigina ka bo so ko ni karayi bolo da nyoko kono dro karangirna ka bo jokono ko laisha umar tal makati ko laisha umar yele la fabi ta ko karamba kara ji ako kara ko ala intendo kaba ako kara doni ni hikima min fora e karana ne na ni da so nganya ko tila ko chugodi aki wulila ka boy ka jom ngono ngono ga nsi ako ala ya yiran ni nsi ka jo kono juru flam na ti kara e mo le ya kara ko ala intendo na ka bada la so mo kono fono nyaani no ala nse o sona ka ko ki si joni juru flam fam la mana ti ti laisha umar yi juru fam flam be ti kara laisha umar ma bi karanga laydu dafara laisha umar ba laydu dafara karanga ti yoro do famun na ubede ka laydu dafara laisha umar ka soro ko wuli ki ni si segundo kamo non de nyu gon ko bla o ti sera nyu gon ko bla ka bo akunu na fo abi a tinyo be suma nyu gon makana le kamo ko de ko beto ko hagli ba to dafa dige gomana ma tige tarawle angaram go nina ma tra wati goma sa ko bo korbo wati made ku korbo nina ma tra ngalon korbo wati de ma ngalon korbo de korbo wati sira wala angaram go wati bara de ame kamene mo be mina ku do ko la o se sa akeme mo nyana ka ko ni hotel ko to ti akeni yere ka do bori ko ingeme surubaga ngo sugo to nege de ka to aka boshuka ayi problem nga bashuka no to no na soroi atike to ka faraka au ko bile da me ko ale ko ba da yin jenna ngwa ko ke mo ide mun mena su ko banya ko ra yere tara karamo ni ko ile ke mo ide ko andoro nyen na ni on ne ga dira ko anyara ni ni ne ga ni ka kara tu la ka ko panga ne ga ni pa kra chi kula nyina ma ra chi na tu na mo ma kanta ma wa gingi se kambla ma wa gingi se kata ame ko ta kan wa ko no hala ku wale ne anyara ka kana ko nyeti ni bile sabo on dai wara ko mai ne ta fari ko mai da me ni na wo fe ebe nye wala jina nyino ko to wala bile kam ko da dingo idan so ko amela na